Balemao Anyokma, très urgent et très bonne nouvelle. Mali, Burkina Faso, Niger et Russie. Quelle surprise! Aujourd'hui, c'est mardi 21 mars 2023. La première bonne nouvelle, l'armée malienne vient de faire la plus grande offensive de son histoire contre les terroristes. De la ville d'Assongo, Indelimen, Tessit, jusqu'à la zone des 3 frontières, entre le Mali, le Burkina et le Niger. Des centaines de terroristes viennent d'être neutralisés par la puissance de feu de l'armée malienne. Mali Sorassou est offensif, avion sans fait troupes. Là où je vous parle, les ratissages sont en cours. Au niveau du Burkina Faso, plusieurs chefs terroristes viennent d'être neutralisés par les FDS et les VDP du Burkina Faso. Mali Sorassou ni Burkina Sorassou, 24 heures sur 24, les bruits des avions, les bombardements, les troupes au sol, ça continue là où je vous parle. Que Dieu bénisse le Mali et le Burkina. Bravo au maréchal Assimi, bravo au général Ibrahim Traoré. Malion Sixi Barabla. On dit aussi bravo à Modibo Kone, le chef du service des renseignements, le patron de la DGSE du Mali. Modibo Kone, bravo. Vraiment, les renseignements sont au top niveau aujourd'hui. La deuxième plus bonne nouvelle de l'année, c'est le discours historique du président Vladimir Poutine. Malien Poutine bora kafo ko irisi la be minabi ko la Russie aujourd'hui est prête à aider les Africains à se développer. La Russie est prête à combattre les terroristes au Sahel. Malien ko irisi ko ko be minabi ko jamana o jamana terroriste bi ka dugula ku bi deme a wo be se terroriste la fana. Ou bien usine fana John Fay, am se ka fond gland ere usine muna. Ou bien ere dege anga se ka fond gland technologie. Ko technologie be Russie la bolobi. La Russie a des technologies dont elle est prête à partager avec les pays africains. Ko be fe kan deme ko farafina segera. Ko farafina torola ko Russie ka président ko ka be fe kan deme ko tiena kan segena. Ko ante son jomaya ma ko Russie fana son au maté. Awa ko la Russie aujourd'hui est prête à aider les Africains. Ko le nombre d'étudiants qui partent étudier à Russie, Vladimir Poutine vient de dire qu'ils vont doubler encore. Comme Moko Hakem Beboyan attaque Kalanke Russie fait. Koni Moko Keme de Kuba Ke Moko Keme Fly. Kuba fait qu'à Africains formé des camps, un ereka sian yerekoro. Olu te ka ken natala, olu tanga fait chouin, olu ban de mes fils sabilillah parce qu'il y avait dien kura mi kono ko bingani de beka ke Adama Deonka. Ah, que Dieu bénisse l'Union africaine, l'union entre les dignes fils de l'Afrique. Merci le président Vladimir Poutine. Avec là au discours kala, on a mis fait. Donc vraiment, qu'on a mis là, le président maréchal Assimi, un président Noé Assimi a bora aye discours d'oké, ani Mali moko ba be nyoko chrétien ka nyomoro, Solamé ka nyomoro, Soma o, Mali Soma, Mali Doso, Mali moko ba bela djele, o be kumbe kulubabi, uni président Assimi nyoronye, Assimi qui est Mali constitution kura shara bon kura min glan Mali on a here be muna anteke tubabu ka joye muna anga sanu nanga waru ni anga fombe kan tay muna na yere ka kambe barakula tuko mina Assimi me anga yere ma horonya sigama ode constitution kura en glan kunye awa aya bonya da Mali moko babe Mali sulame be Mali chrétien be ka président Assimi demeni bara mbenya toya mina. Que Dieu bénisse le président Assimi. Mali on met là ko fana vidéo ila là. Si ça amène de vidéo ro me kono sam non. Et très urgent et très bonne nouvelle. L'armée malienne vient de faire la plus grande offensive de son histoire. Merci le colonel Modibo Kone. Modibo Kone n'est plus colonel aujourd'hui, il est général. Le général Modibo Kone, le chef du service de renseignement de la DGSE du Mali. Merci Modibo Kone, le renseignement est au top niveau. Modibo Kone initié renseignement volume kain trop. Terroriste kemeni kodes fagara kunu, bifana kemeni ko fagara. Awa avion be sans fait, a ratissage be kaket dugu malala, monnaie de boto flemme Mali la. Mali dugu fin be Mali koron fait. Nous ou ka oroma ko terroriste faso, anga sorasu ye jahanama tasuma siga bela jilenku. On attend des bruits des avions partout. Malion. Vive l'armée malienne. Ama ye otaji do libéré là. Ama me ko depuis Mali Sorassou. Assimi koko tlonge bana peu. Assimi koko tlonge te blende.
Koni mo be marfa da ikada awa terusu jati ko jugu yo mo ta utasi lo be ka be libéré bi à travers la puissance de feu de l'armée malienne. Et l'armée burkinabé aussi est en train de les chauffer les couilles dans plusieurs villes du Burkina Faso viennent d'être libérées par les FDS et les VDP du Burkina Faso. On dit bravo. Vraiment barakain, volume kain. Ayoro semaine flé, amena kain ayoro Kata asongo kata blafo, aterusu soubia meta souira a manine. Ça ne me plaît pas de montrer vraiment. Donc ayoro semaine flé ayoro là. Week-end chargé pour l'aviation malienne dans la zone d'Assongo. Une centaine de terroristes neutralisés, une vingtaine de bases terroristes viennent d'être détruites par la puissance de feu des drones turcs TBD et les avions Albatros et Su-25 de la ville d'Assongo, Indelimen, jusqu'à Tessit dans la zone des 3 frontières. Vraiment, on dit bravo aux forces armées maliennes. On dit bravo au président Assimi. Bravo à Modibo Kone, service de renseignement Kanye, le CA au top niveau. Plus de frappes aériennes, les forces armées maliennes continuent les ratissages contre l'IGS. Les terroristes l'IGS dans la zone de Indelimen en Songo. Les troupes au sol et les forces armées maliennes ont lancé une des plus grandes offensives depuis hier. 24 heures sur 24, des frappes sont en cours, les ratissages sont en cours, des blindés en arrêt, des forces de feu. Nuit et jour, les terroristes ne peuvent même plus respirer. Ils ont fui. Ouba bolla kata fo Niger. Ima français français ka mogo libéré. Do rete koy français ba ka mogo bladi ku kina fo kidnapper ni. Ka suru bebe nyon kala makoy. Ouye français ka otaji blaga anyo kumame. Ima no sonjale terroristes yeni mina ka bla hali ta do la ka fo ko femba la. Donc ni be ko la benendi. Ate marché koy. Donc Maliens, on dit bravo aux forces armées maliennes. Maliens et forces armées burkinabé aussi. Voici la plus bonne nouvelle de l'année. Le discours du président russe Vladimir Poutine. Impeccable et incroyable. Aujourd'hui, c'est mardi 21 mars 2023. Maliens. Vladimir Poutine irisu ka président a bora ka discours do kala. Ko irisi la bena farafin dugu be deme ka terusu kele ka ban pew. O keleni. Ka aywa ko irisi la bena deme an yɛrɛ bɛ se ka marifaw dilan yɛrɛ ye cogo min k'an dege technologie la ko irisi président de ko seba ale ye bi k'an dɛmɛ an ka mɔgɔ bɛ taa kalan kɛ u fɛ yen ni mɔgɔ 100 don k'u y'a kɛ mɔgɔ 200 ye u y'a bɛɛ doubler. Maliens, quelle bonne nouvelle. En même temps irisiw bɛ na usine caman jɔ Mali kɔnɔ ala tɛmɛ u bɛ na Afrique pays caman dɛmɛ. Maliens, ni ye bonne nouvelle ye bi dɛ. Irisiw ka président ko tuguni ko Afrique sɛgɛra ko Afrique ɲanina k'u b'an dɛmɛ fi sabililayi u mago tɛ an ka fɛn na u b'an dɛmɛ an bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo min na ko diɲɛ an bɛ diɲɛ mun kɔnɔ bi ko tubabu bɛ ka taa bin wali jamanaw de kan ko irisiw n'anw kan bɛɛ de kelen ye bi kawa u b'an dɛmɛ u t'an dɛmɛ k'u bɛ fɛ k'an exploiter dɛ u b'an dɛmɛ parce que u b'a dɔn hɔrɔnya la ni mɔgɔ jɛra i man ka tigi exploiter olu irisiw tɛ mɔgɔ exploiter fɛn bɛ anw fɛ a bɛ irisiw fɛ yen pétrole bɛ irisiw fɛ yen sanu bɛ irisiw fɛ yen uranium bɛ irisiw fɛ yen c'est le pays le plus riche de l'Europe en matière de ressources la Russie sanu bɛ irisiw fɛ yen diamant b'u fɛ yen pétrole b'u fɛ yen gazi b'u fɛ yen olu de bɛ ka gazi di Europe bɛɛ ma donc a fɔ n ɲɛna irisiw mago t'an ka fɛnw na u b'an dɛmɛ parce qu'il y a le commerce fɛn dɔw bɛ an b'o sanu ye an b'o falen ni sanu ni fɛn dɔw ye et puis ko an ka Vladimir Poutine kumakan kala dɔrɔn an k'o lamɛn dɔrɔn wallahi Maliens irisiw ka président ye mɔnɛ bɔ an na bi aw ni ne an ka jɛ an ka irisiw ka président kumakan lamɛn a bɛ ka kuma mun fɔ. Extérieure et intérieure souveraine, indépendante, en toute autonomie, face à des problèmes qui sont complexes. La Russie et les pays d'Afrique défendent traditionnellement pour nos peuples le droit essentiel, leurs valeurs propres, sans ingérence venue de l'extérieur et sans esprit néocolonial. Et beaucoup de pays en Asie, au Moyen-Orient et en Afrique latine partagent ce point de vue. Et tous ensemble,
nous constituons justement la majorité dans le monde. J'ai déjà dit à plusieurs reprises que notre pays insistait sur la nécessité de construire avec les amis africains un partenariat réellement stratégique. Allah, ko irisi be partenaire stratégique de Kenya en farafou ni bi kan deme. Et puis ko lutate ko kana I chouan kande an yere mana nango ko ka dan oromi ina fo farasi ba fo non akana ke olu irisi tena I fe ka fina ko olu te bolu be ni fo teni fede olu be e de sui et de taïka jamana ye ni koko ka munke olu bo de ke ko lu be I bonya I yere fi parce que olu irisi yere te son jomayama awalu te ta mogo fi ku be ta bi inka ko wa ku ube ku kono je anye ku be fe ka farafi dugu be deme président bora ko de fo sanno o temene ko petuguni irisu ka président ye kuma bere fana fo tuguni angola metuguni malien Eurasiatique, nous pouvons avoir les mêmes structures en Afrique. Et il y a de grandes entreprises russes comme Gazprom Neft et Transneft et d'autres grandes entreprises qui vont continuer à aider les pays africains à produire leur propre énergie. Voilà. Ko olu irisiu na kunte Afriki. Ko kana nga fon chwede. Olu bena kan demedi. An yere bise ka donia soro chuga mina. Ka nga fon bo an yere ye ka soro ali olu irisiu tede. An yere ka nga dugu jukoro fon diabo. An nga sanu ka kantaye. Puisque a machine tambulu a donia utana. Mais ko irisiu de benana an deme. An kase ka technologie soro. Ka izinu soro. Mumba to an yere bise ka anga dugu jukoro fen bo an yere ye ka soro an mago te tubabu dugu shila kolu be no technologie dama kana izinu jo an fe ka soro an mago te mo werla ko irisi be fe ka farafina be de deme uta ke kubna kolu be na ko kana biye kande olu le be deme olu yere donia mi soro olu te fe ka ke nyango de molu be fe de uni be ka je ka donia ka diabo be ka I a diabo Kolute acidie, awaba ke bonya konna fana, anga kuma la mais c'est très important. Par exemple, construit déjà une centrale nucléaire en Égypte et va étendre sa participation au développement des systèmes énergétiques du continent africain. J'attire votre attention sur le fait que une part importante et même certains pays assurent complètement leur énergie grâce à des investissements russes à hauteur de 25 milliards de dollars. Et cette coopération se fait aussi dans les hautes technologies. Par exemple, en Angola, avec l'aide de la Russie, un système de télécommunication par satellite a été mis en place. La société russe Yandex aide certains pays africains. Ko irisuka société de ko Yandex. Ou flek ka satellite di Angola ma. Mogo Angola yere de baka communication baraka yere ka satellite babulu. Olu bi deme ibise ka ire boyer la chuga mina ikana ngulo mogo la kwa. Olu te e deme e gulo nenga to irisu la de irisu mini bla oro mika kolu to ka de. Olu be deme ere ka se ka bonogo la chuga mina. Kolu irisu be deme no sradi. E malien on e horonya dainde. Oh, anyebe tuwa ujondo mangana. Foite irisu bolo, ni foite irisu bolo. To ube mun fola ta kala maw. Donc antena nda do wala. Oli yo kono shuta kan kumandi, antena nda do kumanna. Donc malien anga irisu ga président ga kuma flana mfana fle, awnu ne anga je ango fana me njogo fe. Il n'y a que 3 millions de tonnes qui ont été envoyées en Afrique. Et 1,1 million de tonnes dans les pays les plus pauvres d'Afrique. Et ça veut dire que tout le reste est parti dans les pays européens. Alors que toute cette transaction, cet accord a été validé justement pour satisfaire les intérêts des pays africains. Et j'attire votre attention sur le fait que pendant cette période, malgré toutes les restrictions établies contre les céréales russes, nous avons envoyé 112 millions de tonnes en Afrique. Et si nous prenons la décision de ne pas prolonger dans 60 jours cet accord, ça veut dire que tout le volume qui avait été envoyé précédemment dans les pays les plus pauvres, nous l'enverrons de Russie gratuitement vers les pays africains.
ou 3 millions de tonnes au fait ko blaga ta dama ko le fait que irisibe de même blaga ta di farafina ma no ye farine no ye fenga céréales ni fonni européen ba bloquer français ou nous de ma ba bloquer kuma be pour que trop irisu gara to duma so comment ba on fera olu to ke olu metla ka foko u ga to wu jon dendo be bo ko foite irisi bolo irisi se ka foite mo ye irisi mata satellite de angulama uma satellite abo period o be na fa mi abodo et puis ko ban deme ka terusi kele fana ke irisi ma dogo de irisi ko kolu ban deme terusi be da ta wo la kolu ban deme ka terusu kele ku ban pew ko ni ala sɔrɔ ma ko ni terusu ka ko de banne irisi ka président de bɔra ko fɔ anw ɲɛna bi e cɛ bɛɛ tɛ se k'o k'an ye dɛ donc o yɔrɔ la n bɛna bɔ ka nin yɔrɔ ta ka yira la aw n'an bɛ jɛ kala di ɲɔgɔn fɛ aw ka dɔn k'a fɔ irisi ka président ye kuma mun fɔ par rapport à ça a yɔrɔ fila yɔrɔ la terusu kan ka kunbɛ cogoya min na dɛ a y'a fɔ a ma la dugu dɛ a ko terusuw bɛ kɛlɛ awa u b'an dɛmɛ terusi kɛlɛ fana la Vladimir Poutine ye mun fɔ la an ka jɛ ko la terrorisme en améliorant la coopération technico-militaire, en livrant des équipements de défense, et nous sommes prêts à poursuivre, mais aussi en formant du personnel. La lutte contre le terrorisme en améliorant la coopération technico-militaire, en livrant des équipements de défense, et nous sommes prêts à poursuivre, mais aussi en formant du personnel. Le ministère de la Défense de la Fédération de Russie forme des militaires africains de plus de 20 pays. Nous sommes tout à fait sérieux dans nos préparatifs du deuxième sommet Russie-Afrique et nous espérons qu'il y aura les représentants de tous les pays africains et aussi des représentations des organisations représentatives de l'Afrique. Nous travaillons en étroite coopération avec les représentants africains et à la veille de ce sommet, il y aura plus de 100 rencontres différentes et pour conclure, je voudrais rappeler les paroles d'un grand homme d'État africain, Nelson Mandela, qui a tant lutté pour les droits des Africains et qui continue à être d'une grande actualité. Rien ne doit nous dévier de la voie de la liberté. Personne ne doit se dresser sur notre chemin. Je suis convaincu qu'en travaillant ensemble, en nous aidant les uns les autres, nous pourrons faire beaucoup pour la prospérité et le bien-être des peuples d'Afrique et de Russie. Alors, avec moi, mon fort, que nous espérons, ko farafina ni irisi ku bɛɛ de kelen ye ku bɛɛ ka u si tɛ sɔn jɔnmaya ma awa u bɛɛ bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ de kɛ awa ko n'an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma irisi la ni afiriki k'an bɛɛ bɛ lafiya ko se bɛ olu ye bi k'anw dɛmɛ k'u ta dogo an na dɛ se b'u ye technologie b'u bolo u bɛ se k'an dɛmɛ mais k'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'afirikɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko irisi bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an ala a ye kuma mun fɔ ko que nous espérons an ŋaningela n'an hakili la ko farafina ni irisi k'u bɛɛ de kelen ye k'u bɛɛ ka u si tɛ sɔn jɔnmaya ma awa u bɛɛ bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ de kɛ awa ko n'an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma irisi la ni afiriki k'an bɛɛ bɛ lafiya ko se bɛ olu ye bi k'anw dɛmɛ k'u ta dogo an na dɛ se b'u ye technologie b'u bolo u bɛ se k'an dɛmɛ mais k'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'afirikɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko irisi bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ aye Poutine ka kuma bɛ dɛ k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ mais n'i y'a kɛ tubabuw ye u b'a fɔ ko non k'olu de bɛ anw dɛmɛ a ye kuma in lamɛn dɛ u ko k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ tubabuw dɛmɛ u t'a fɔ k'an b'olu dɛmɛ dɛ u b'a fɔ ko non k'olu de b'an dɛmɛ anw de kɛra sarakadelila manjanw ye olu bolo mais irisiw tellement u b'an bonya u t'a k'i n'a fɔ olu de b'anw dɛmɛ dɛ u b'a fɔ k'an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ parce que an bɛɛ bɛ intérêt sɔrɔ ɲɔgɔn bolo olu bɛna an ka sanu suɲɛ ka taga n'a ye Faransi mais u t'a fɔ diɲɛ kɔnɔ k'an bɛ k'olu dɛmɛ u b'a k'i n'a fɔ an gulonnen b'olu la de fisiri wale fisiri fasara wale ɲuman dɔnbali kamakun jɛngɛlen donc maliyɛnw o ye Faransi ka dossier dilen y'a ma vraiment Poutine ye kuma mun fɔ ni a n'an ka hakili maliyɛn africain bɛɛ lajɛlen hakili sigi nin b'a yira k'a fɔ n'an y'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye bilahi ni Afrique libératɔra de awa u bɛna taga usine kura dɔ jɔ Mali la dɛ bon n tɛna n da don o yɔrɔ la fɔlɔ Poutine bɛna taa usine kura dɔ jɔ Mali la hala tɛmɛ a y'a sigi bani ko ni
terroriste bi ka dugu la ko irisi bi dɛmɛ ko Nelson Mandela ko hadamaden i ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ i kan k'o de kɛ ko awa o de b'ale kunkolo la i m'a ye a b'an ka grand leader tɔgɔ fɔ cogo min na tellement que la Russie est fière et puis a y'a yira tuguni ko irisi la ko depuis indépendance kɛlɛ an ka Modibo Keïta le Kwame Nkrumah Sékou Touré ko irisi kun b'olu bɛɛ dɛmɛ ka tɛmɛ ko Union soviétique kun b'olu dɛmɛ donc bila ko tɛ an n'u ka teriya ye ninnu de nana ka na fara fara an n'u ye san 40 kɛ a ma nafa ɲa n ye an ka duguw cira an ma avancé en 1960 le Mali avait le même niveau de technologie que la Corée du Sud depuis que le président Modibo Keïta a été arrêté le Mali a perdu toutes ses usines. Voilà, depuis 1960, il faut bien m'avancer. Assimi yere woloden na le fla avec a benye yele. Donc Mali on dit bravo au président Assimi. Ora te menen ko fe ka bala Malien. Président Assimi bora ka Mali constitution courant ka bonya ta ka da Mali mogo ba benya koro. Mali mogo ba be kumbe bi. Ama ngini be fe be ka président Assimi de bien mardi 21 mars 2023. Kunu lundi 20 mars président Assimi Mali Karamogo, Mali Somao, Mali chrétien, Mali Donso, Mali Mogoba be, Malien Dembe, démissionné Framogo Baka, président Assimi Bewole ka anga constitution courant ka bunya ta ka dabe koro. Vraiment ama ngini be fe be ka président Assimi de maintenant. Anga yerma horna de dito flama. Awa irisu bena na incident joda mena malla ala teme. Newe mogo muna kila ko Mali be ci de, Mali ci totede. Poutine ko en tant qu'aller baroli mais ko Mali te ci. Donc on dit bravo au président Assimi. Président Assimi yere kuma jumen fo. Amena président Assimi ka kuma o décortiquer ka président Assimi ka kuma o kala. Awni ni ambe jamais président Assimi ka kuma o la mais vraiment aklisiki kuma o de don, nisonja kuma o de don, vraiment digila tun kuma o de don. Amena président Assimi yere kuma kan kala. Awni ambe jamais la jongo fe. Anga président Assimi la mais Indalimala nini sara sumba gafi na temena ni malan sonama ndalimbe fenda mundonna jamana nyamgo jamana marago suku suku ga jamana kono bili abana wallahi jakalen do jamana donga sabu ga ke o jamana no jamana ka tanya jamana ka lakana no te o go plasila ka do drama bebi isemi bebo ke jamana marala très clair flana ndale memuna anga jamana teke batime sira bili c'est fini nakari mo me be do ni mo ngada be go na tisra mo gola wallahi merci président sabla daga mo ma ke jamana nyango a jagol na tika aka jamana tirintugu marabago aku labbe ma to sa jamana do la kana tugo mena au palais présidentiel donc Malien o te menen ko fe ka bala ay mu fo dina nyamo ko fanana ango kuma fanana me amu nga denya mo na osigina abe sa tanya fo jamana do na tugo mena o ka famia o ka soma yani kala filin do che Indalimala nini sara sumba gafi na temena ni malan sonama ndalimbe fenda mundonna jamana nyamgo jamana marago suku suku ga jamana kono abana de voilà amuna nga denya mo na osigina abe sa tanya fo jamana do na tugumna uka famia uka soma yani kala filin do che abana 6 barabla président Assimi kuma be fo ka ba ko dina nyamgo amba dili be fe ikera sulama yewu ikera chrétien yewu ikera soma yewu ikera donso yewu ikera Mali fen mogo sugo sugu ye chrétien fara bela jelenka beka wulanga président Assimi de constitution croyina vraiment on dit bravo au président Assimi donc horo de kundo yananga bo vidéo la anga karamogo Chérif Cheikh Tiami Aidara kabako furatigi furudimi bila konodimi bila erenimi bila ne Chérif Cheikh Tiami Aidara kabako furata ka bana peu aga numéro 78 03 03 Chérif Cheikh Tiami Aidara ambe Ousmane Chérif Maran Aidara fo ala ki me encore Bouye Aidara a Chérif Sarafa de Bingiro ala ki me encore ambe Sego ka belebele Sego la sanakane ala ki me encore May Ouattara ala ki me encore ambe Mali mogo Mali chrétien Mali soma Mali donso Mali solamé Mali mogo ba bela djele Abeka Dodo président Assimi ala kaka baranya bolo vraiment on est très content à mes vidéos là que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse l'Afrique vive le Mali vive le Burkina vive l'Afrique unie vive la Guinée-Conakry vraiment que Dieu bénisse Maréchal Assimi que Dieu bénisse le général Ibrahim Traoré.